fawe sisan Fatima ma fawe ya ko ala be sanu da juguma ka be wari da juguma ka be den caman da juguma ka yi limaniya haram ya a jugu dusukun na awo fo k'i sa i tɛ limaniya sɔrɔ mori kan dɔ la ni limaniya e b'o bɔ min hasidi duci la muso kulonkɛkɛla i bɛ limaniya bɔ min muso tɛ ban moriso la jɛnɛyakɛla don a ma f'i ye k'i lawajiya n'i ko k'i bɛ taa i cɛ fɛ ko ayi ko ne yɛrɛ n'i bɛ se k'a ɲɛnabɔ yan muso haramu donna i bɛ taa saga minnu kan tigɛ a sogo bɛɛ ye haramu ye i b'a min tigɛ bolo la ala mago bɛ ko limaniya ye dusukun de anw ma ye ala ko ko n tɛ ku sankolo la n tɛ ku dugukolo la ko n bɛ ku mumini dusukun na a bɛ limaniya sama ka bɔ i dusukun na silamɛmuso a b'i dusukun fa diɲɛ kanu na mama n'a bɛ don moriso la a fɔ ko diɲɛ den premier aw ɲɛ t'u la i b'u ɲɛda ye dɔrɔn i bɛ diɲɛ kanu image de u ɲɛda la wa a tɛ foyi to ye ala kama a ka hasidiya kɔgɔ kojugu nata kɔgɔ kojugu a tɛ fɛ ka hɛrɛ ye maa bolo a ye hakili jigin balimamuso mɛlɛkɛnin na dɔ ka dɔgɔ mɛ n'i touchera la intouchable don fabrique don ne m'a fɔ aw ye n k'a ye fara sufɛ selila la a ka fara tawhiditigi la a ka fara ŋaniya ɲumantigi la kumala teliyala ka furu ka na sanu min b'a bolo a ɲɔgɔn si tun tɛ du si bolo mɛ a ma jiginnen don ni bɛɛ ye a nana bɛn hasidi mori kan donna ma diɲɛ kanu na i ni mɔgɔ tɛ bɛn o maa ma ye duniya kanu i ni maa si tɛ bɛn mɛ mɔgɔ ye ala kanu ka kɛ ala fɛ k'i ni bɔ diɲɛ kan i ni bɛɛ bɛ bɛn hali ni diɲɛ bɛɛ kɛr'i fɛ i ni bɛɛ bɛ bɛn silamɛw n'u ye sokuru kelen dayɛlɛ k'i ni mɔgɔ kelen bila a kɔnɔ aw si tɛ diɲɛ kanu walahi aw tɛ kɛlɛ san tan don o don aw ko bɛ diya ɲɔgɔn ye mɛ n'i ye musiriku fila bila an ma ye kafiru ya ameriki kafiri o bɛ ka min fɔ bamakɔ kafiri bɛ kuma kelen de fɔ a bɛɛ dusukun ye kelen a bɛɛ ka diɲɛ kanu cogo ye kelen a bɛɛ dalanɛ ye kelen a bɛɛ ka ala nɛni cogo ye kelen ye ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma ala kana minɛ kodɔnbaliw ma kana dɔrɔn k'i ni da denni nin kan ni denni sigi dumuni kunna a b'a kɔrɔma tigɛ a y'a ye dɛ diɲɛ kanu musirikuya b'o de bila adamaden dusukun n'a y'a lajɛ dɔrɔn a bɛ kasi n'a taara so kɔnɔ a b'a fɔ ko n y'a yira ala la don dɔ la dogo dɔ n y'a yira ala la don dɔ la kɔni muso ye muso de ye o nana révolte ɲɔgɔn kama k'u kɛ ɲɔgɔn kan a ko muso ma ko n bɛ tile 15 d'i ma ko n'i tɛmɛn'o kan ko n tɛ halala ye bamanan sigilen filɛ dɔ ye wele a ma mɛn dɛ a sinamuso k'a ma ko karisa k'i kɔnɔma don den min na ko n'i jiginna a la k'o kɔn tɛ yɛrɛ wolo ye k'i ni den k'a y'aw saya labɛn ni muso kɛra kafiri musonin ye n'a bɛ kuma de i b'a ko ala bi musow ka jugu setanɛ ye latigɛ b'i bolo dakan b'i bolo subaga kan fɔla subaga ɲɛguwamuso tete kule hasidi i ni bɛ waliden min kan a ye mun k'i la mɛ nin ko a kama ko ne tile 15 d'i ma ko n'i tɛmɛn'o kan ko n tɛ yɛrɛ wolo ye k'i bɛ segin ka na daji to o na silamɛw tile 15 ale bɛ ala dala ko ale tile 15 o de y'a to ne kama ko ni problème b'i da la n'i bɛ wuli 3 heures a kɛ 1 heure ye ala bɛ dɔ fara i daraja kan a b'i ka mission accomplie o kɔrɔ ko audience ɲɛna a kama ko ne n jigi sɛbɛn ka ala la a bɛ wuli ka seli silamɛw ka kɔ tile 15 ɲɛ farigan ye denni minɛ maa ma juguya ala b'i lajarabi de tile 15 nan muso yɛrɛ de dara bana la subaga kan fɔla ka bana tile 15 tile 16 tile 17 nan su a ye diɲɛ to min ye siɲɛ waliden ko n'i tɛmɛna tile 15 kan k'a tɛ halala ye ala ko kana toucher bɛɛ la a ye jɔn ŋaniya ɲumantigiw to ne ala bolo k'u ka latigɛw banna a bɛ kabako dɔn janaza de banna dɛ bɛɛ ma taa so ani terimuso min taara baara kɛ o de filɛ nin ye ka muso sigilen wele a bɛ kasi la ko karisa
ko ala ka hinɛ a la k'ala ka yafa i kɔrɔmuso ma karisa ko yafa ma dɛ ko n t'a dɔn ni fana bɛna don latigɛ kɔnɔ k'i kan sinamuso fatulen min filɛ ko ne n'a taga baara k'i kama k'a don saga da k'a don kaburu kɔnɔ ko morikɛ k'a ma k'i tɛ tɛmɛ tile 15 kan k'i bɛ sa aw b'a fɔ k'anw k'a fɔ ko moriw ka ɲi n bɛ sa tɛ bɔ n da i ka ye ɲuman jumɛn kɛ Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar fanga bɛ ala la se bɛ ala ye bonya tigi ye ala ta ye a bɛ kasi a ko karisa yafa ma koyi ne t'a dɔn n'i fana bɛ sa ka tugu n terimuso la a ko walahi an y'a don kaburu kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ saga ɲɛnɛma kasankelen ka sɛbɛn don a da kɔnɔ ni tɔgɔ ye morikɛ ko k'an ka taa ko tile 15 ko muso b'i da ka sa a ko tile 17 ne yɛrɛ terimuso sara ko n y'a dɔn ko se bɛ ala ye n bɛ dan kaburu kɔnɔ n tɛ don moriso la mɛ n bɛ yafa ɲini fɛ ale ko yafa o mɛnna yan a bɛ san 5 bɔ n t'a dɔn n'aw hakili b'a la kuma in munumunu na muso kɔnɔma falen sinamuso ka takisi ta ka taa morikɛ fɛ ani latigɛ de bɛnna fo k'a diɲɛ wuli k'a fili tɛ se mumini na o don de sera ka taa jotigi fɛ yen u ka baara kɛ saga la k'a don kaburu kɔnɔ jotigi k'a fɔ a ma k'i bɛ taa sɔrɔ muso kɔnɔma in sara kafiriya baaraw b'u bolo musow n'aw ma wuli ka sunɔgɔ dabila aw ɲɔgɔnw bɛ kulonkɛ k'aw dalen na yan n'aw ma munafigiya bɔ aw ka baara la n'aw m'aw tilen ka su jɔ ala ye ka ŋanamu ni karatu dabila a b'aw si kɛ moriso la a bɛ tila ka na sigi aw janti kan yan ka sigi ka na yɔrɔ min sinamuso denw ni kule ye muso kunbɛn ko mama fatura a ye mɔgɔw dɛmɛ ka kasi n'o de y'a to maliyɛn man ɲi donc ŋana fɔ n b'a fɔ hali sini afirikɛn muso ŋaniya jugutigi man ɲi afirikɛn maa juguw man ɲi e ka nin lajɛ bani ka mɔgɔ faga ka sɔrɔ ka na ka yɛlɛ musow bɛ t'i baara u natɔ bɛ namasa sa ka na d'i ma walahi n bɔra dugu kɔnɔ nin di denw ma ka sɔrɔ a bɔra i kɔrɔ tɛ kɛ yɔrɔ de la ka taa morikɛ fɛ ka nasi minɛ k'a kɛ nɔnɔ na k'a sigi ka sɔrɔ ka na karisa walahi komi nɔnɔ kɛnɛ ka di ye furudimi b'i la ni minɛ i k'i dusu suma n'i y'a minɛ n'i ya fɛn bɛɛ tɛ dun i tɛ nin dɔw kɛ ji la i ka taa bɔ i b'a natɔ tɛ fagasa walahi fɔ dɔw b'a fɔ copine o sinamuso ma ko copine komi i bɛ ka dabali jugu d'a ma a k'a min n tɛ fɛ k'a fɛ ɲɔdɔn in de kan o kana fɔ ko malimatu laban bɛ fɛ ka réseau bila dɛ parce que ko ninnu bɛ mɔgɔ sɔnja de ka yeli fɛ k'a sɔrɔ a bɛ n'i faga ka dabali don i kama sufɛ dugu jɛra ka sɔrɔ ka dugawu kɛmɛ k'i ye a tɛ dugawu min k'i ye kɔrɔlen dɛ a bɛ sɔrɔ k'i jira ala ka barika don i la ala k'i kɔrɔtan ala k'i wasa ala k'i dɔn tan ala muso mami t'aw nɛgɛ alaw y'an dilan ka moribaga to yen walahi moribaga to yen n'a ka kule ka muso kunbɛ taxitigi ma se k'a supporter taxitigi ye sira fara o yɔrɔ bɛɛ ka taa alimami nɔfɛ o kɛra bamakɔ yan a dogora jɔn na a ko alimami n'i ma a k'aw filɛ kasi min na muso taga faga n jɔlen ɲɛna ani bolitigi k'a baara bɛɛ kɛ k'a don kaburu kɔnɔ muso dɔ de tun sera hasidi ka latigɛ ni laɲini de bɛnna latigɛ ni laɲini bɛnna muso a y'a to ale ko waliden bɛ sa tile 15 ja ala y'a signé k'a bila k'e tile 15 min fɔ dɛ k'o tile 17 k'e bɛ taa kaburu kɔnɔ ne m'a fɔ aw ye ni minɛ mɛlɛkɛ y'a ɲɛ jɔ i la a b'o de fɔ karisa i bɛ shirku la k'e nana su dayɛlɛ ka sɛbɛn don a da kɔnɔ ko kalo wɛrɛ k'e yɛrɛ bɛ don kaburu kɔnɔ yan mɛlɛkɛ b'a f'i jɔlen kunna ko karisa o hasidiya dabila
Kitari sinamuso deni bara kama sɔrɔ k'e tɔ ye